Balimao Alnya Kuma, très urgent. Balimao billet vendredi 14 août 2026. Malion ko kelebe ka ban président Assimi Goïta ani Imam Dicko ni ɲɔgɔn cɛ. Malion abe songa Imam Yateme sɔni dɛ. Information kuran b'an bolo bon tena do a bɛɛ lajɛlen na sam. Voilà. O kɛni n'u bɛnna o ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la ni Imam sigira ka na Bamakɔ ka ɲi. Malion information duman bɛ yen dɛ. Ko Assimi Goïta ni Imam Dicko ka kɛlɛ in bɛ ɲini ka se a se yɔrɔ la. On dirait que kɛlɛ banna quoi. Voilà, kɛlɛ banna mais danaya de tɛ yen fɔlɔ. Sinon Assimi Goïta ni Imam Dicko ka kɛlɛ an ye mun kɛ ni mais vraiment a bɛ na fɔ kɛlɛ banna. A bɛ sɔn ka Imam ye sɔɔni. Ni ko wɛrɛ ma don a la a bɛ Imam Dicko jigintɔ Bamakɔ kɔnɔ. Awa n'a ye Assimi Goïta ka Imam reçoit a kana bala o la fana quoi. Fanga nɔfɛ Assimi bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Ah Malien an ye nin information de sɔrɔ dɛ. Awɔ an ye nin information de sɔrɔ. Source sûre yɛrɛ fana na. Ko kɛlɛ bɛ ɲini ka ban. Mais Imam Dicko de ma da Assimi na hali bi. An ka tiɲɛ fɔ ko in bɛ Imam de bolo dɛ. Assimi Goïta bɛ yɔrɔ na bi surprise caman bɛ na kɛ hali gouvernement falen bɛ na k'a tɛmɛ. Voilà. Assimi bɛ fɛ ka taa élection de la. Malien ne ye kuma in fɔ an na n bɛ sigi kuma in kan o ye bi. Assimi Goïta bɛ fɛ ka a bɛ fɛ ka élection de organiser. I n'a fɔ a kɛra Guinée cogo min a kɛra i n'a fɔ Gabon cogo min. Assimi Goïta bɛ fɛ ka normalisation de k'a ni bɛɛ cɛ. Bon n'ani Imam jɛra o ka ɲi. O ka ɲi c'est une bonne chose. Ne yɛrɛ kɛ n to contre la. Cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Imam ko diyara i ye o. Imam ma ko diya i ye o. Président o président ni nani sigi. I ni Imam ka diya o ka fisa k'i n'a kɛlɛ la. Tisɛ ni Ala ye mun kɛ mun ye don min na an ka sɔn o ma. Ne ni Imam ka tilalataw tɛ kelen ye dɛ. Ne tɛ ɲango fana ye. Ne tɛ n sigi ne tɛ arankini ye ko n bɛ ko dɔ kuru kɛ n kɔnɔ ka to ka mɔgɔ dɔ kɛlɛ n'o ye ne t'o ye. Sinon ne fa ni n ba nana Arasbati nɔfɛ o. Ouais. Minnu bɛ ka Assimi supporter ka dɔw to Arasbati ko o de la ka ne ba yɛrɛ nɛni. O bɛɛ kɛra ka tɛmɛ o. Mais bi ne ma bɔ ka Arasbati défend. Ne Arasbati photo ne énervé la ne bɔra ka défend. Hali ni Assimi Goïta minɛ ka don kaso la bi. N'u ye kojugu k'a la ne bɛ bɔ ka Assimi défend. Ni Ala cɛ ni n kɔrɔnɛ cɛ. Ne tɛ injustice fɛ. Donc c'est pour vous dire que Imam Dicko ne ka tilalata tɛ kelen ye n bɛ segin a kan. Mais hɔrɔnya la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ Mali jɔ ko ka Imam dabɔ a la n'i y'a kɛ a tɛ ɲɛ i bolo. Tu sais, c'est une vérité quoi. Président fɛn fɛn y'a kɛ cɛkɔrɔba in filɛ nin puissance b'a la dɛ. I sɔnna wa puissance don i ma sɔn puissance don. Awɔ mɔgɔ hakili ko cɛkɔrɔba in bɛ bi wagati o wagati. Imam Dicko ka ko kɛra cogo dɔ de la mɔgɔw bolo k'a bɛ bi wagati o wagati a tɛ bi o wagati la. A bɛ tila ka wuli. Donc Ala de o ka ye quoi. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Sinon tentative de kɛra u tun bɛ fɛ ka Imam faga de. O ça c'est une vérité. Mais bi u seginna u kɔ mais Imam yɛrɛ de ni ma da Assimi Goïta la sans mentir. Est-ce que Imam bɛ sɔn ka sigi ka na Mali la? C'est la question. Imam ka sigi ni tɛ Imam. Mali ni Algérie jara ka ban déjà o. Donc e b'a dɔn Algérie ni Assimi Goïta tɛ Algérie ta ka mɔgɔ si labila. Hali rebelle ninnu fɛn ninnu fila Algérie ta si labila. A ka fɔ bi ko Assimi Goïta ni Imam ka di. Tiɲɛ yɛrɛ la walayi bɛn ka di ne Sékou Tounkara ye. Ni ye sɛgɛ ne Sékou Tounkara bi bɛɛ ka bɛn. N'o kɛra dɔrɔn ne bɛ n ka Facebook datugu ka n ka YouTube bɛɛ datugu ka n ta kɛ n bɛ n ka baara dɔrɔn kɛ a banna. Walayi bilahi ni foyi tɛ ka kɛ ne tɛ video kɛ. Walayi. Ne bɛ video kɛ ne t'a kɛ ko n b'a kɛ wariko la. Ne ka a ye taa 2017 wagati na ne tun bɛ se ka video 10 kɛ tile kɔnɔ. Fo dɔw bɛ ɲininka k'est-ce que ko nin bɛ baara la. Ne ka video kɛ ralenti la sisan de ka CDR kɛlɛ to sen na ne tun bɛ se ka video kɛ tile kɔnɔ fo 10 kuma dɔ la. A ye taa ne ka video kɔrɔ lajɛ o wagati y'a sɔrɔ an t'a la dɔn yɛrɛ ko YouTube ko bɛ sen na yɛrɛ u b'an ka video ta u b'a utiliser cogo min diya. Donc Imam Dicko ka ni Assimi Goïta négociation kɛra ji jukɔrɔlaw la. Assimi yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ fɛ ani mɔgɔ caman ka diya. Bon hali bi a jɛlenba tɛ. Ne kɛlen bɛ mun fɔ Assimi Goïta ɲɛna nin si t'a to k'i bɛ échapper Maliko la. I ni Imam ka diya o ka di ne ye Assimi Goïta ni bɛɛ ka diya o ka di ne Sékou Tounkara ye. Mais ni bɛɛ diyara i bɛ yafa deli bɛɛ fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la i b'a k'i tɛ se i bɛ taga. Parce que hali ni ye nin bɛɛ kɛ i tɛ to yen. Karma de b'i kɔ Ala ka kɛlɛ de b'i kɔ awa fanga in fo ka fanga in ba i tɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔ. Hali ni ye diɲɛ bɛɛ wele hali ni Assimi Goïta taara n b'a ka alimami fɛ yen ne taatɔ tɛ Mali la tant que Assimi bɛ Mali président la ne bɛ taa Mali la o ka sɔrɔ Assimi tɛ Mali la dɛ ne b'a la kɛ n deli mais mɔgɔninfin bɛ kuma Ala b'a ta la
ala kana ko fana ye wallahi billahi ni y'a dan ne ma hali n'Assimi ye san kɛ Mali kunna ne tɛ taa donc a fɔ n ɲɛna Imam Dicko ni Assimi Goïta ka fɛngɛ la a kɛni kuma fɔra a banna dɛ Imam Dicko ni Assimi Goïta u bilama vraiment les courants passent bien aujourd'hui avec ani Alassane Ouattara ninnu bɛɛ bɛ ka commencer ka diya sisan ko u ni Faransi fana ko réconciliation b'u ni Faransi cɛ bon n'i bɛ mun na ka ni dogo quoi Assimi Goïta jɔn y'a f'i ɲɛna ko Mali ni Faransi bɛ kɛlɛ la Assimi de nana k'a ni Faransi bɛ kɛlɛ la dɛ M5 m'a f'i ɲɛna k'a ni Faransi bɛ kɛlɛ la hali yɛrɛ wolo debu m'a f'i ɲɛna k'a ni Faransi bɛ kɛlɛ la a fɔra ko Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ ka terroristes dɛmɛ k'u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ kɛlɛ kun y'o de e de nan'i kɛ kɛlɛ kan n'i ko naloma ma ko sini ye kɛlɛ ye a bolo kurulen de bɛ si fo ka dugu jɛ an kun bɛ Bɛle Sarabo bɛ kaso la yɛrɛ wolo mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ ma o b'a dɔn an kun b'an ka marsiw kɛ wagati min na an nin bɛɛ kun ka di hali Faransi ambassade mɔgɔw n'an kun ka di an bɛ bɔ an b'an ka marsi kɛ an tɛ gabakuru fili mɔgɔ ma hali Faransi ka den dɔw tun bɛ bɔ Faransi ka na anw dɛmɛ marsi la Mali kɔnɔ o kɛra ka tɛmɛ o vidéo bɛɛ kɛra ka tɛmɛ donc minnu bɛ bɔ ko anw de an tɛ Faransi problème t'an ni Faransi cɛ dɛ Assimi Goïta c'est-à-dire que a bɛ ka mɔgɔ bila distraction de kɔnɔ quoi sinon jɔn y'a f'i ɲɛna ko Mali ni Faransi bɛ kɛlɛ la Mali ni Faransi tɛ kɛlɛ la dɛ a fɔra ko u bɛ ka ko de kɛ k'u k'o dabila o dɔrɔn de fɔra ni i ka mɔgɔ bɛ ka bɔ an bɛ relation k'an ni Faransi cɛ relation jumɛn bɛ yen Mali ambassade bɛ Faransi ambassade bɛ Mali la problème yɛrɛ jumɛn bɛ yen crise diplomatique bɛ wa mun de bɛ yen an ni Faransi bɛ baara la an ka dogo Mali na ka dogo jɔn y'a f'i ɲɛna ko Assimi Goïta ni Faransi bɛ kɛlɛ la ni Faransi tɛ kɛlɛ la dɛ i bɛ munumunu salo jakuma ni salo de la an y'i ka plan bɛɛ faamuya Faransi ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ i y'a bɛɛ nommé i kɛrɛfɛ ni Imam jara bi e de bɔra ka Imam tɔgɔ tiɲɛ ko Imam de bɛ ko ka Mali ci ko Imam de bɛ terroristes kɔfɛ ko Imam man ɲi ko Algérie man ɲi sariya adamaden k'a fɔnɔ ka tila k'a dun bi aw ni Algérie ka di bi an ka vidéoman minnu ni Algérie n'u taara Algérie don o don u b'u minɛ saraka t'o la foyi t'o la o de kosɔn ni ne sigi ko Abdou Niang dɔw b'a fɔ ko l'intellectuel ne bɛ yɛlɛ ni Boubou Mobile quoi Massa Djibarou adamaden tɛ réfléchi ko la quoi bon Assimi ni bɛɛ bɛ ka diyali min kɛ sa i b'a ye n'an ma kɔlɔsi dɔrɔn Abdou Niang bɛ taa kaso la ma kisi n'a ye dɛ parce que ale tɛ bɛn fɛ bɛn t'ale arrangé don dɔ la dɔrɔn a bɛ plomb pété dɔrɔn u b'a minɛ ka don kaso la a y'a sɛbɛn a ka da dɛ Abdou Niang filɛ nin ye ni bɛn minnu bɛ ka na a man d'a ye a man di Boubou ye parce que u tɛ marché sɔrɔ bilen u tɛ bɔ k'u bɛ mɔgɔ buruja bilen u ka vidéo tɛ lajɛ bilen Imam Dicko ni Assimi ka diya a ka di ne ye bi a ka di ne ye sini Assimi ni Côte d'Ivoire ka diya Assimi ni bɛɛ ka diya ne t'a contre la dɛ mais ko problème bɛ Assimi ni Faransi cɛ Assimi ni Faransi ka di i b'a fɔ ko li ni buru foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ye mɔgɔw to mɔgɔ kunkolo ka lafiya an ni Faransi bɛna relation normaliser o tuma problème de bɛ Mali ni Faransi cɛ problème foyi tɛ yen aw de ko ko Faransi de bɛ ko ka Mali ci aw de ko ko Faransi de bɛ tero kɔfɛ aw bɛ mun diya kɛ n'o ye kɛlɛ ma ban Kidali ma sɔrɔ k'aw ni Faransi bɛ diya jumɛn de kɛ a y'a fɔ aw dɛsɛra dɔrɔn aw mago bɛ banque mondiale wariw la aw mago bɛ dɛmɛw la n'an ma passé Faransi fɛ aw t'o dɛmɛ caman fana sɔrɔ an bɛ ko in sɛgɛrɛ bɛɛ dɔn koyi diyagoya diyalen an ni Faransi cɛ dɔwɛrɛ tɛ pour que aw ka dɛmɛni minnu tigɛ n'olu ka na o dɔrɔn de don a y'an ka mɔgɔ minɛ k'o fila kɔnɔ k'o bɛɛ dun k'o bɛɛ ban aw bolo dɛsɛra sɔrɔsi t'a bolo mun bɛ se ka kɛlɛ kɛ bilen a ye sɔrɔsi bɛɛ minɛ a ka fanga fɛgɛyalen bɛɛ bi donc a bolibagatɔ dɛ bilahi Assimi bɛ n'a fɔ falikɛba n'i ma bere ta ka gosi a tɛ tile a dɛsɛbagatɔ de filɛ ka diya kɛ nin bɛɛ ye sinon wagati min na fanga kun b'a la kun kafalen don a yadalen don a bɛ bɛɛ nɛni a bolo k'ale ala tɛ se k'ale boyi bilen a bolo k'ale yɛrɛ de ye ala ye bilen bon bi a dɛsɛra dɛsɛ kan de ye nin ye koyi Imam Dicko kɛ nin ka hakili to a yɛrɛ la Imam Dicko bɛ se ka na Mali la y a pas de problème a ka hakili to a yɛrɛ la Assimi tɛ mɔgɔ ye dɛ o de kun don maliyɛnw ala ka Assimi ni ne kɔni y'a mɛn ko Imam Dicko bɛ na Mali la dɛ datiw bɛɛ fɔra n na ko dati dɔ yɛrɛ mais n tɛ n'o dati fɔ fɔlɔ datiw bɛɛ fɔra n na ko Imam Dicko kan ka na ni Imam Dicko nana peut-être an Assimi bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye dɛ voilà ala sago aw sago ne ye information ye mɛn cogo min na n fana fa na o cogo la ala k'a kɛ o cogoya la ala kana to Imam Dicko ka muruti o de kun don aw kan bɛn